Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ araveki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw. Aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka araveki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka araveki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka araveki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka araveki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka araveki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye welewele dakan ye ka bɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral PAS ni PNUD fɛ. Ani filɛ san 2020 an minnu b'a filɛ sanga an'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na yan fo aw sigiyɔrɔ la an n'aw ka wagati o cogoya la ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka administrateur civil maa minnu tun bɛ baara bila badabada la ni a daminɛna kabini novembre kalo tile 9 san 2020 u ka fɔla sa k'u ye dansigi u ka o badabada baarabila la u ni UNTM maaw ka kuma o kɔnɔna la sa u y'a laɲini u baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka baarayɔrɔ la bi tarata décembre kalo tile 22 san 2020. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye kabini dan sigira ale ka fanga la a bɛ kalo 4 bɔ bi a denkɛ ni o ye Boubacar Keita ye ko ale kɔni balilen don ka taa a magoɲa ko bɛɛ lajɛlen na a datugulen bɛ u ka du o kɔnɔna la sa a k'a sɔrɔ la donbaw olu ye damakasi sɛbɛn don commission nationale des droits de l'homme o la minnu ɲɛsinen bɛ bunahadamadenya hakɛw kɛlɛli o bunahadamadenya hakɛ sɔrɔli o masa u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ni waleya min kalen bɛ ka Boubacar Keita ale sɛgɛrɛ ko danga sigi a la. A bɛ san damadama bɔ bi an ka camancɛ dugu ni o bɛ karɔgɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔw olu ka bolo kan sa o de hukumu kɔnɔna la sa Baɲangarakaw olu kɔni dimina u bɔra kunu tɛnɛ ni ka u ka nisɔngoya k'a yira fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɔla sa k'u b'a fɔ an ka jamana marabagaw ye ko ni u ma waleya kɛ walasa ka se ka olu ni lakisi ani u bolo minɛ ko olu yɛrɛ bɛna ka na u yɛrɛ ka lakana ni ka o sabati u ka dugu o la. Kunu tɛnɛ décembre kalo tile 21 san 2020 an bɔra kalama k'a fɔ ko Arashi Basha ale minɛna ka taga ni a ye maaw ma se k'a dɔn a taara yɔrɔ min na u ka fɔla ko sécurité d'état maaw ko olu de taara n'a ye u taara a ka so kɔnɔ wagati min na sa ko u taara sɔrɔ ko a bɛ seli de la u y'a fɔ a ɲɛna ko a ka tugu u nɔfɛ u m'a to a ka maasi wele a kɔni wulila ni ka tugu ni maa ninnu nɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɔni m'a dɔn Arashi Basha ale kɔni taara yɔrɔ min na. Burundikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ni ale ye Pierre Buyoya ye ni an dabama ka wele sira ale ma alamusa sufɛ ka dugu jɛ juma la u tun bɛ ka taa n'a ye Faransikaw ka jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ coronavirus bana tun bɛ a la ni an tanyana ka kun kɛ o ye a tanyana ka si to san 71 na a somɔgɔw olu y'a fɔ karido ko a ka janaja bɛɛ lajɛlen mina kɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna la.
Amita ko kan kibaru la amita korvar ka ulu feno si ka fokon o damine na politiki ma ulu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se u ka fanga sinamatɔ maaw ma u ka ministre ɲɛma ni o ye Ahmed Bagayogo ale kɔni ye si ka fɔ ni k'a daminɛ kunu tɛnɛ décembre kalo tile 21 san 2020 ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ka jamana kɔnɔna la ko Alassane Dramane Ouattara ale kɛra jamana ɲɛmaa ye ko kura octobre kalo tile 31 san 2020. États-Unis kaw feno sa coronavirus boloci bara o damnena u ka jamana o kɔnɔna la u y'a daminɛ n'u ka politiki ma caman ye o kɔfɛ tuguni Mike Pence ale fana bolocira ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa u ka jamana ɲɛmaa kura n'o ye Joe Biden ye sa ale fana bolocira kunu tɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni a ye foliba kɛ a la ko ka tila k'a fɔ tuguni ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na don n'a nataw la an bɛna kunnafoni wɛrɛw ɲini ni ka aw da aw kulo kan yan'o cɛ sa an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila ka hakili to an kɛrɛfɛmɔgɔw la ka sababuya kɛ coronavirus bana tiɲɛ don wa bi an ka jamana o kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.